L'association Coopératio est une ONG espagnole à but non lucratif et féministe qui travaille au Mali depuis 2010 dans le secteur des droits de la femme, dans la lutte contre les violences basées sur le genre, avec une attention particulière sur les pratiques traditionnelles néfastes, mutilations génitales féminines et mariages précoces et forcés. Ces actions se déroulent dans les cercles de Djema et Caille et impliquent différents partenaires tels que Yamane Mali, AJM, Association de juristes maliennes, les services techniques de l'État, les autorités locales et coutumières, les associations de femmes, de jeunes. Pour l'atteinte de ces objectifs, Coopératio et ses partenaires utilisent 3 approches fondamentales qui sont la communication pour le développement C4D qui promeuvent la participation communautaire, bénéficiaire en tant qu'acteur de son propre développement, l'approche fondée sur les droits humains AFDH qui met les personnes au centre des actions publiques et l'incorporation d'une pensée féministe qui questionne les relations de pouvoir existantes. Noro ya antara docteur so de la anane noro akara de kumba ye denga nyegene sarsari na bilala abi kashi na bi nyegene ka abi kashi antara docteur so kele na to o kele wa soro yamani fene mo ko na le me docteur so la ka o ka kuma ka bilai na bana be de mina o ba frage o yende en frage o ko na abana frage le nyana yere de pour zay yana man chama do harmade ko nana bari sisa muso yɛrɛ caman bɛ ka ban musobani bolokoli ma an yɛrɛ fɛnɛ bɛ réunion kɛ bolokoli in kan kosɛbɛ musow bɛ ka ban bolokoli ma denmisɛnninw ka saliji ma k'o bɛ ka ban mɔgɔ damadɔ bɛ dugu yɛrɛ kɔnɔ an ka baroni sɛbɛn n b'olu dɔn kosɛbɛ an ka mɔgɔ minnu yɛrɛ tun bɛ taa nɛgɛkɔrɔsigi kɛ u siranna an taara n'olu yɛrɛ ye jɛma u y'a farmasɔnw kɛ u ko parisa olu t'a dɔn nin b'a la n'olu yɛrɛ b'a dɔn u ye min mɛn a la u b'a dɔn mɔgɔ tɔɲɔ yɛrɛ de don parce que hakɛ yɛrɛ de don adamaden yɛrɛ ka hakɛ yɛrɛ de don a ka hakɛ fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ de ka fɛn tigɛ a la fɛn min man kan ka bɔ a la yɔrɔ min bɛ bɔ a la a ka hakɛ yɛrɛ ye o de ye ko k'o ta ka bɔ a kunna furu joona fana fɛ an t'a dɔn parce que an bɛ den furu joona an b'a fɔ a ka furu joona an kana malo nka an y'a ye sisan a n'a kɔlɔlɔw bɛ ɲɔgɔn na n'i y'i den don furu la si ma se a farikolo ma kɔgɔ awa a bɛna kɔlɔlɔ lase caman lase a ma parce que a bɛ se yɔrɔ dɔ la n'a donna wolo kɔnɔna na a bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔna na n'Ala ma fara a kan ani bɛ se ka to a la yɛrɛ. Kɔlɔlɔ b'an ka taabolo kɔrɔw duw la o misali ka nɔgɔn kojugu ne yɛrɛ kun min ye ne muso fɔlɔ denmuso fɔlɔ a tora nɛgɛkɔrɔsigi la u y'a sigi nɛgɛkɔrɔ dimanche lundi mardi a yɛrɛ ni tora bon o muso fɔlɔ in fana a ma denmuso wɛrɛ sɔrɔ u ka denmuso ko bannen dencɛw kɔni b'a fɛ dɛ mais denmuso ma sɔrɔ a kɔfɛ donc o ye fɛn min ye o kɔni ne b'o misali ta n yɛrɛ ma projet ka baara ɲɔgɔnya an bɛ min kɔnɔ nin ye ni ne sera ka a bɛɛ caman walawala a la o ye projet ka dɛmɛ de ye o n'o tɛ an kun t'a dɔn de i tɛ fɛn min don e tɛ fɛn min don i t'o don o ka ɲi walama o man ɲi fɔlɔ an tɛ se ka nɛgɛkɔrɔsigi fɔ jamana an tɛ se ka jagoya furu fɔ jamana an tɛ se ka hali ni susu ninnu an tɛ se k'o fɔ jamana mais bi an b'a bɛɛ fɔ ala ni projet mɔgɔw ka timinandiya an'u ka sabali. Depuis n'ani Yamani jɛra ka baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ caman bɔra musow ka problème na ka jigini kɛ so o dabila la an ye dɔ bɔ a la musow mana don tin na u bɛ taa ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la u bɛ taa jigin dɔgɔtɔrɔso la musow bɛ boloci fana kɛ u bɛ peseli kɛ. Aujourd'hui, le cercle de Djema dispose d'un système de référencement des cas de violence basée sur le genre qui est fiable. La mise en œuvre de 2019 à 2020 du projet pour une vie sans violence à Djema, les femmes et les filles exercent leurs droits sexuels et reproductifs, financé par l'Agence espagnole de coopération internationale pour le développement, a développé ses stratégies d'intervention axées sur la participation communautaire à travers la mise en place des comités communaux et villageois pour l'abandon des pratiques traditionnelles néfastes et la défense des droits de la femme, la mobilisation sociale à travers les campagnes de plaidoyer pour l'exercice des droits sexuels et reproductifs des femmes et des filles. C'est à peine, en beau mincou, n'a pas de bamanankana, français qu'on n'a pas fait comité communal
de lutte contre les pratiques néfastes. An ye formation caman kɛ o ye musomanin caman ka furu joona bɔ a ma. An ye information caman fɛnɛ kɛ bangebagaw tun tɛ min dɔn u kɛra sababu ye k'o dɔn. Le volet droit de la femme recense de nombreuses actions permettant aux femmes et aux filles de faire valoir leurs droits sexuels et reproductifs, parmi lesquels la mise en place d'une clinique juridique à Diema pour assurer l'assistance juridique judiciaire aux survivantes de violences basées sur le genre par des avocats de l'AJM. Quand une femme qui est malade, sa prise en charge, on sait que dans le cadre financier, elle seule ou avec son mari ne peut pas répondre aux besoins financiers de la prise en charge de cette ou l'assistance. L'appui de coopération permet avec l'AGM de faciliter vraiment l'accès à la justice à ces justiciables démunis. Ne kun bɛ degun b'a la kɔnɔ k'a sɔrɔ ni projet ma ɲɔgɔn dɔn o degun sababu kɛra de n'i cɛ taara aventure la i tɛ lafiya sɔrɔ dukɔnɔmɔgɔw bolo ne n'a dɔgɔnin de bilala ɲɔgɔn na cɛ ye n wele dɔrɔn n b'i ɲininka kun na n b'i ɲininka fosi la n tɛ nin ɲininka n'i kɛlɛla n'i ma kɛlɛ n tɛ nin ɲininka foyi la mais n bɛna tɔn n bɛ min f'i ɲɛna dɔrɔn taw ka sɔrɔ ne yafari bolo den min b'i bolo n taa n'a ye ne ta tɛ n ye nafa min sɔrɔ projet ka baaraɲɔgɔnya la a nafa kɔni parce que papier ko de don a ma nɔgɔ n ye papier kɔni n ye n ka papier bɛɛ sɔrɔ n ma sɛgɛn ten tɔ n donna asetu ninnu kan o kɔni alhamdulillah bi n bɛ ala tanu u ye n dɛmɛ kosɛbɛ n ye papier sɔrɔ donc a ɲana ma diyara n ye ne ye projet la kodɔn kan to jangiri de mais a y'a sɔrɔ n bɛ faamaw ka degun de kɔnɔ olu de ye convocation di yan bari u y'a fɔ ko muso k'a fɔ ko fɔ n ka bɔ du kɔnɔ ko n bɛ du min kɔnɔ n ka b'o kɔnɔ muso dun ma du di ne ma cɛ de ye du di ne ma cɛ min ye du di ne ma fɛnɛ o banna ne ye du jɔ k'a ban du jɔlen k'a ban u ye filamuso lase ko filamuso ka ne bɔ du kɔnɔ ko bari ko du bilara valeur la ko filamuso ka ne bɔ du kɔnɔ ne kun ko 3 ani tila ka di yan mais u nana wari in jigi fo ka na kɛ 2 millions a ka projet nin ye n dɛmɛ kosɛbɛ mɔgɔ min yɛrɛ kɛra o sababu ye o ye Asetu ye n dɛmɛ kosɛbɛ ka Mariamu wele kama Mariamu ka kumaw fɛ kosɛbɛ kirin kɔni o diyara n ye 2 millions sɔrɔ la. La sensibilisation des populations du cercle de Diema sur les violences basées sur le genre, pratiques traditionnelles néfastes et leurs conséquences sur l'exercice des droits sexuels et reproductifs des femmes et des filles. Les actions communes posées pour contribuer au bien-être de la femme sont les formations, la sensibilisation et surtout le plaidoyer. Pour l'atteinte de ces objectifs, Coopératio et ses partenaires d'exécution mettent en œuvre des actions telles que les renforcements de capacités des autorités locales, des leaders religieux et communautaires et des femmes et filles. Ainsi, des causeries débats, tournées théâtrales, visites à domicile, émissions radiophoniques, actions de plaidoyer social ou autres sont mises en œuvre pour véhiculer les informations capitales quant à l'exercice des droits sexuels et reproductifs des femmes et des filles pour prévenir et mettre fin aux violences à leur égard. Grâce aux actions de plaidoyer et de sensibilisation, des villages comme Bougoudéré, Massassi et Sagama ont abandonné le mariage d'enfants. Et le village de Fangouba, la pratique de l'excision par décret du chef de village. Avec Coopération, nous avons posé plusieurs actions. Donc, il y a les actions de renforcement de capacité des prestataires de santé. Il y a le renforcement de capacité des leaders communautaires à travers les comités locaux de prévention et de lutte contre les pratiques néfastes. Bara ɲɔgɔnya min tɛmɛna ni Coopération ɲɔgɔn cɛ o ye musow ni denmisɛnw ka hakɛ n'o ye kɛnɛyako ta fanfɛla ye kɛnɛya o bɛ sɔrɔ mun fɛ muso komi a ma garisɛgɛ sɔrɔ a kan ka pɛsɛli kɛ fo k'a dafa n'o tɛmɛna ka bɔ yen n'a bɛna se jigin ye i bɛ taa jigin dɔgɔtɔrɔso la alamisa o alamisa an bɛ bɔ ka yaala n'a la ye maaw ma fɛ kab'u t'a dɔn f'u labanna k'a faamu numuw yɛrɛ de bolokoli dabila hali ni nana ni dunanama nana ka n'a fɔ ko a ye n den sigi n ma sigiyɔrɔ sɔrɔ an ka yɔrɔ la a tɛ kɛ u tɛ sɔn baasi tɛ olu bolokoli olu kɔn bilara dugutigi yɛrɛ sigilen filɛ a ko ne ye la ye maaw ma fɛ 5000 i b'a sara i cɛ bɛ 5000 sara e yɛrɛ bɛ 5000 sara numu min la ko fana bɛ 5000 sara a bilara pewu
nɛgɛ kɔrɔsigi bilara. Ne ka nɛgɛ kɔrɔsigi damina ka na n bolo k'a bila pewu san 13 fɛn ɲuman tɛ bolokoli ye a gɛlɛya a taabolo fɔlɔ kɔlɔlɔ fɔlɔ bɛ n yɛrɛ kan a bɛ ɲɛ ko se i ma o y'a a taabolo kɔlɔlɔ juguman yɛrɛ de numumuso ta fa npogotigini dɔ tun bɛ yen a bɛ di a cɛ ma don ne min nɛgɛkɔrɔsigi kɔlɔlɔ ne yɛrɛ de la a tɛ kɛ kɔlɔlɔ lasɔrɔ a bɛ don kɔɲɔso la wula n wele ko n ka taa ti a tira a ma se a se u seginna k'a ɲɔ ka dɔgɔtɔrɔw de sigira n la nafa sɔrɔ porosɛ in baara la ala kunnafoni caman sɔrɔ ka kalansen caman sɔrɔ o taabolo ne la nɛgɛkɔrɔsigi bila. Pour améliorer l'exercice des droits sexuels et reproductifs des femmes, il nous faut l'allègement des pesanteurs sociaux, culturelles et religieuses qui pèsent lourdement sur les femmes. Walasa musow ka se k'u ka hakɛ waleya il faut que an musow yɛrɛ an ka da yɛrɛ la pour que an bɛ fɛn sɔrɔ cogo min na k'an ka chargew ta. Notre analyse de la situation nous conduit à croire que l'amélioration des droits de la femme ne peut se concrétiser que par le renforcement de l'autonomie et du leadership des femmes et de la société civile en général afin qu'elles se positionnent comme interlocutrices crédibles pour défendre leurs droits et influencer les décisions auprès des différents acteurs locaux, régionaux et nationaux. Et les résultats concrets, c'est en termes de changement de comportement. Parce que nous avons enregistré beaucoup de villages qui ont abandonné, qui ont signé des conventions d'abandon des pratiques néfastes, comme la pratique de l'excision, le mariage d'enfants. Le résultat est probant sur le terrain, très probant sur le terrain. Ce n'est pas pour vous jeter des fleurs. Ce qui est fait, et on le sent sur le terrain. Si tu dis aux gens de Djema aujourd'hui que Yamane doit partir là, je crois qu'il y aura beaucoup de gens qui vont pleurer le départ de Yamane. Le message que j'ai adressé aux partenaires financiers de coopération, c'est un message de remerciement, et particulièrement à la coopération espagnole qui nous soutient depuis 2010. Je dis un grand merci au nom de toutes ces femmes et ces filles qui ont pu bénéficier de l'assistance sanitaire, de l'assistance juridique et judiciaire. Je les exhorte aussi à soutenir et à accompagner les actions que mènent les organisations de la société civile pour l'abandon de tout ce qui est violence faite aux femmes et aux filles.